Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présent. R12 Baga, T-Black, c'est Manabois, Soulja Music, Pato Mabouré, Typhoon. Idamnya kalian dapat pengen dapat kaki. Semua orang ibu kan? Alah. Ini sih kan nasa. Yeah man, this is for you the big Typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, mets le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé, mon style est validé, mon rap est validé, le beat de Soulja est validé. Typhoon est validé, mon style est validé, mon rap est validé. Kayaknya logo cilau tu kereta lah. Coba lu logo kereta no sa. Tu mana ibarat ni ni bara na me hakli bebe maram de la soko lai. No muso jorobin na nyana fimena. Tu kau isal lu me pengajaran na siya gisi muso ko ina. Tado muso bila ala fong fena no. Tinna na kala joli tu ala. Tangket pa sabi mo ka ano. Ano no. Nini mawar soro amano ko. Ano no. Nei yere du che itara ini muso yang garan di fulas tu I par fakale na laut ma agra chukudi. Kachuru. Mato kumado la kwa memu fiyo ko. Kono jana teke fando ni misi ki miri ganyo do be relke. Chukudi eme. Je ne comprends pas. Nene mumte gata ni mumta ga devin fona ta ma be finina. Tu vois mais ne kuma ga ke mu o te ko. Chukudi Tu muga ke war de ba ku na fo fere. Jani fo antan demba c'est fouti ni ngache. Antara war depo ke muso mi gauro la ta. Ngache o de be ga nyonga journée be tiembolo quoi. Do itara ka rendez-vous la au kuma na fanta de do. Non, nga jugun fanta. Kachuru tiara la. Ai non, neni nsega koke. C'était hier et puis cabinet mere ba bulo moi je pense que atare do. Jaw fere be ka kamene wantara o do nyina. C'est fouti ni. Nga journée ben nyangami. Ni wara ni fo na fe kanta da fo. Mais c'est hier ne betam ni no. Vraiment tiens. Tu vois? Sinon vraiment ne ma foi fam. Yalo poubette. Yeni ne began pas. Ni fille ta. Allô poubette, ça va? Oui, bien et toi? Ouais, ça va alhamdoulilah. Bon meso, mtumbora mena na sosa. Anganyo Oh, yo te problème yo. Yo te problème fo ye. Ni be faka ke to na fo ndo amnyo ya pas de souci. OK. Et bon wele. OK, y a pas de souci. Amagete, merci. Ego minga kuma fona. Ofene joy to ni kachuru. Sa ni ne yere mo boy. Ni fere ni do in bebe barakelenge. Exemple.
même na do j'ai une belle castique parce que ne va donner bien fin gagner la ma femme ah tu ne me fous de femme o do e ko ne ma ko ne ka e ko ngata kibina itra wari transfer ke ko ve ko ngata wabina ni retraite ke ko ngata yoro kele na ne ma fou de femme ne ta do ni me ne ga warbe multiplier ko na to ningali abeta mina be fi se ba femme ah tu ne ga barari tara war transfer ke yoro na ta awa ni mo mbura mo war de bela sa awa asu mais mata follow là ka 200 000 dama ah il tra 200 000 de poké ka envoyer ngam so do itu ci kam so do matia la ngam joanya na ka appel ka nyana ka ira ko wa mo sura beta ah i kam so do woni après ne ma déplacer ne ma figata wani bo numéro kono o chile makunu asa kata wari bo o wari gele ne tra bo tu t'as pas dit ça parce que wari chela donc me fani j'ai de kala ronga magosa ah donc ni nya fam etra wari ori ko bala kika pisi flana donc e ma wari ci pisi flana so shima ndemo ci do manete dangare beno ah e achi ka pisi flana de kono ni achi nga pisi flana de ko ni bori ke ko meta ro ngati la pour que nya ka wakana ko après e ma ko fa fa do na ni ni o de lay bala ko ngana ta retraite ko rokli na ko ngata wari retraite ko ro donc o pisi kele e o wari de retraite pisi flano kelente di mo ma kelendo ne be di aramadu dugu jere itara asu fetu ko wa bina ni depo ko pisi kele numéro kele na to muso kele ka tlanga njoanya na ka no ka to ye champion ka to ha cheni man gedu donc du coup avec akono ko ki wartigi parce que dongo do be kana wa bina na ke plus de chien deux fois ou un trois fois je ne sais pas ah mais ko ni fene bo baradla hal bo baraklin la sans ni fere bo baraklin la et puis on dirait que c'est bien hier regarde mais nous on na to on dirait ni faire c'est tigi na ko faire il fait bo baraklin la donc o je kele ne be continuer tant to la donc allez vous ça comme ka be fanga nyonga donc yeni nyonga ko fene na quoi do abulo ko war ba bi nyoni nyonga do faire ga jela tan va fa ule mbare fa ka sero chede me lo kuna ya ka joro no chituko tila no ala kanisi na ta ala kanya kadama mais même na passé ma donne ta 200 milliards on me ganta 300 000 ala kanisi na kanya ko nanya na bideli ki akli tum fene na parce que madame ka ko be yorom na sa wallahi ka joro yani nga war so damne do yo so nga e fere so nga da village na so ne ma fendu ya isi madame wina ay c'est agressif wallahi muso ben ko ni mala de ka don dia ndron wallahi nanya na sabali re don dia sa to mo sa ni business ne te fendi masa ni uri fi o bla ni neche ni ti dorome kredi ma ibe ko in tabolo de lay iba appliquer no fe fere be so ka jolo mako warla madame mako be warla itu mo ko te madame kera fa no ka jolo dilla sa allah je al ni mi war don soro don yani nga war yani intega do warla sabali madame men ko imna nga sonja de la wuli tukunga sonja imna to ne ka wuya beke kachuru al nagra wa fly kachuru ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta oh ja dunu ya beta Dale kanda make tifunde kumakando tifunde champion tuguni ochani kilere de do kollo jentung kati mogo kume hina nyona ngabi hina do yara ode yene tiga jena do de me fenne bana atokera na foloko ni na flotte emiku etabeke manyu mako ni feti kunjengo note mogo be mone de la ubuda sago fima wa ubujanye ko kila hemikisko madondo ku fantanya ye mone ye ngane neti funni nga dusu tanya de ye mone ye da kuda yene do be fima albima para de du kono bonya foi tiga alla mara ce kachuru ce ini saja bukan ne para wala ce ma finon ko ne no ni menan na wala na masoso ni ko tege ko play ce hasura kra tuguri wala ça va content de ngache mission accompli ngache kachuru l'homme fort no ngache wallahi tropero iga baro mo aya fena ki ko ci ko dila de to tena ne ngo me mun kero weekend yoro ola itara rendez-vous da tarage mission kana ci mission accompli ngo ma expliquer ndo bo jalo ja mission ngache ayana bora nyongoy anyongoy ntarafi
Ayi nyunga ayira na kompa ka nga numéro phone ta bashite jidoro ayi nga ko kan mouvement nga chaka njoro la et nga ko jara yetro frère la ko ngona tela la nga che mu enflé anti mo jugwe en fait ambe musul ambalako anti juala sur ma fuga tiemu na muru deme antu sek ouais tu vois le frère ko ngako imbe ko kele ne re akana nfora ale ka ko ka bone bolo ka teme ni beka donc ay ko fallait tout là et puis ntla la frère donc ala donc ko imbe ko kele et puis aga la semaine prochaine aga jita to ko bela mtamu Paris et restaurant fona donc c'est ça ale ayira ka be fa ka kenyo feda très bien même et frère sona frère ba ok ne faut kan de no nda ba ka ko mino na bane itoru la no girini ne bo huna mne de tu vois donc ko gibina invité très bien on m'a invité donc to ko bela Paris amta restaurant fona amta la maison fona o ko jara e toro mais ko kele me nyo faire ga gela toro moi mon bon ni bela moi j'ai envie ne be do akube fe tu vois ka de ko ko ne ba ke mais nenga kele yoro me ko kele me o nenga kele re n'était fantasme et puis fantan ko manine et puis muso frère il kana ko fantasme sinon n'était jege chora mo famne ko mango tu quand était fantasme ko c'est souwe wale do jado atuka dimi bila do itara o chido ma chekele ko ite fataka muso ka ko le joro de pata muso ka ko mano ko de o ne ira jera ere ne ere ni saro ko la wallahi donc tara ni mo mu changer ngoma do ko ka le te fantasme kale te fanta ko se bare bale o fole ne nga che o fole ka chore ebo lo ko be to no kele o kele donc là comme on a pas de souci donc no rero pour ta la ma accepter donc am ko nge to nyo faire kana en to comme na donc nya la sanga après semaine prochaine donc am la mta France ma visa ko fo nya la mta France am ta restaurant fo na tu vois mais bonu nya ko wara jumesa che warte ne bulu sa ni be kum e kana la me bay ne fa Ulah. Wilila. Iname. Mama. Je veux pas faire Mama. Et toi? Nettogo. Tima. Toko de Tima. Tima. Mena ina ngada mado tinda. Kita njalu ni. Oh, nyami. Ani ngali follow. Fen mene be nasi ndenga jana jodo. Ni ko mo visa ni fe mo ni ba be asire ga ba ngo me ngo la ngo ko gele me. Donc are ba la sa bo compléter no fait, tu vois. Ngo me ngo ni be ko be ga garantie maro na fe ne be njona be. Mais ne se ga ke ga soro passer ala na sa ka mo ko se ba ye ga temene re ga ro. Donc on ferait ba la sa ba la be do appliquer abi do bo ko ga dinema. Ma le en ferait be mbolo ma de na ma nya na bo to ko do la ko pour am ça. C'était aller papier wari nu abi dodi e ba dafa quoi. Abi dodi ne ba dafa. Ay mo foka bina dia. Diga ba re manye ngore le selema. Ay jirdi. 500,000. Nga 500,000. Wakeme. Nga 500,000 prépare. On ne sait pas quelle là à te fou ne be se ga belgique mais na me nyongo fait. Amuru ko ke nyongo quoi. Donc ako gratuit comme ça. Ay wakeme dima. Sharp. Non par exemple bon pour que ne ga ko be faire ça pour nga be glan nyongo che quoi. Kele kana kala du ali dun la kele la kuma kana ke ga na fo ki en ke ta bota be do di quoi. Mais ne ben jona be quoi. Kele ya ga 500,000 dia. Allez pour ko fo ko ga 500,000 diba c'est ko to gratuit. Donc kera ça après aga document dia. Aka papier diba. A document dia nga cha papier fo be dia nga cha on papier. Même vous n'avez pas papier, moi je ne sais pas. Même vous n'avez pas papier. Comment vous allez faire précisément? Non, vivo ni madame, madame, donne trop bien. Non, ni journée de. Papier dans notre ni joro la nya kala no ko demander sur des cas ga ta nya bla nya mana. Non, nya bla poubelle gono. Même ko lo ki girani ya. Gajoro. Ni muno ma ne tenga dura do. Mulo. Wo bulu di.
Ni nga so bolo ka bolo. Insecto ma se no. Domu. Kuru baji sanfɛ. Kuru min baji sanfɛ. Ayiwa. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i taara la I bɛ 2 sɔrɔ nka n'i ma taa I bɛ 4 sɔrɔ o jumɛn de Kɛmɛ ɲa bila ni papier ɲɔgɔn n'a bila ɲama donc là i tɛna invité Francis bilen yan b'a invité Talgo de oui Talgo ya Kajuru non mais i b'a dɔn sisan alhamdulilah i b'a dɔn depuis i taara ne yɛrɛ ne tun b'a la deli de la n' Ala ka to i ka wari dɔ sɔrɔ maintenant i b'a dɔn ne bɛ min ɲini cɛ Ala kama walayi nin diyara ne yɛrɛ nin diyara ne kojugu a bɛɛ ka fɛti de bon sisan n'a sɔrɔ 500 in na Ala yɛrɛ kama 10 di yan dɔrɔn m'a ci mara ma san ni mara min y'a ka dépense fɔlɔ kɛ n'o ye kɔnɔmaya dépense e ni ne an bɛ ko tɔw ɲɛnabɔ yan walayi Wata ni nisɔndiya y'an bɛɛ de ta ye quoi i y'a faamu wa ni ta ta yɛrɛ ni ne ta de n bɛ ka fɛ stop ni kuma bila ne cɛ cɛ dɔgɔ fɛn min b'i fanga tɔ la i yɔrɔ dɔw kari a tɔ la n bɛ ka kuma de f'i ye ala ka curu mais i bɔra ka 500 dɔrɔn muso la joli de don madame n m'o f'i ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen Kacuru ala kama ko ye fɛn b'i faga n'i ma wari ko kuma dabila ne cɛ dɔrɔmɛ kelen n'a di ma ala kana barika n tɛ dɔrɔmɛ kelen di ma cɛ i tɔɔrɔ wa Juma seli misiri la Juma seli kungo kɔnɔ ka yɔrɔ jumɛn de bɛ yen nɔ ko bin tɛ falen a Ati dɔwɛrɛ koyi Aina den nɔfɛ dɛ isi o na yɛrɛ kun cɛ Aina den nɔfɛ dɛ I ba tɔgɔ Mama Voilà sisan awɔ sisan I bɛ den minɛ a ka taa lafiya dɔɔni so ala kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɛɲini I y'a faamu I bɛ taa n'a ye a bɛ taa lafiya dɔɔni a sunɔgɔ kosɛbɛ awɔ a san bɛɛ